Au bisimila ka bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali bakaw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoniw an don kan olu de filɛ nin an ka minisiri ɲɛmaa Modibo Keyita a ka Namibi taama kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Namibi jamana ma a taara ɲɛda olu kan Fédération Ansardine tɔnden minnu bɛ Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kumasi olu ye wajuli kɛnɛ sanuman dɔ labɛn sibiri sɔgɔmada fɛ wajuli in dakun bɛn ani kelenɲɔgɔnya o bɛ se ka kɛ sabatifɛn ye cogoya min na olu de y'an don kan ye bakuruba kunnafoniw na sɔɔni minnu bɛna walawalali caman k'aw ye aw bisimila an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani walimandɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la an ka jamana minisiri ɲɛmaa Modibo Keyita ale ka Namibi taama kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔden minnu bɛ yen nɔ olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Namibi dugukolo ma a taara ka taa ɲɛda olu kan u ye sigi dɔ kɛ sigi in kɔnɔna na degun ani haminako fɛn fɛn bɛ u la u y'o bɛɛ lajɛlen da minisiri ɲɛmaa kulo kan Tata Ture bɛ walawalali caman k'an ye u ko kun kan an ka sɔrɔlenw lajɛ Ali bi an ka jamana premier ministre Modibo Keyita a ka taama hukumu kɔnɔna na Namibi a ye malidenw fara ɲɔgɔn kan maliden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Namibi ma a ye sigi ka kuma kɛ n'u ye jamana yɛrɛ kibariya bɛ cogo jumɛn na ani haminako min b'u la Namibi jamana kɔnɔ u ye hakilina falen kɛ o kadara kɔnɔ ka fara premier ministre kan Modibo Keyita a taamaɲɔgɔn caman kun bɛ kɛnɛ kan Mali jamana gouvernement tɔgɔ la lajara yɛrɛ kadara kɔnɔna na Modibo Keyita a ye ɲɛfɔli kɛ jama ye a ka taama kun yɛrɛ ye fɛn min ye Namibi jamana kɔnɔ yanni a k'i da don jamana kibariyaw la u ka lajara in hukumu kɔnɔna na u ye masala kɛ baaraɲɔgɔnya min bɛ Mali jamana ani Namibi jamana ni ɲɔgɔn cɛ Mali jamana lakana kibariyaw u da sera u ma ka fara maliden minnu n'olu sigiyɔrɔ bɛnna Namibi jamana ma haminako minnu b'olu la nin waati in na u ka masala bolila u fɛnɛ kan fɛn min ye nin lajara min filɛ n'a tɛmɛna malidenw ani premier ministre ni ɲɔgɔn cɛ Namibi jamana kɔnɔ fɛn min ye maliden ninnu kɔni ye u ye premier ministre ka kuma ninnu lamɛn ni ka tila k'a ta ni barika ye bari premier ministre y'a yira u la a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'i faso kɔni bila ka taa jamana wɛrɛ la fɛn min ye o jamana sariyaw ye a wajibiyalen don i kan i k'o labatu fɛn min ye Mali jamana yɛrɛ ye n'i y'a ta k'a lajɛ Mali dɔnnen don ni bonya ani karama jamana ye o mankutu ɲuman min ni Mali jamana dɔnnen don n'o ye a wajibiyalen don maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen k'o waleya k'i to i sigiyɔrɔ la i mana kɛ jamana o jamana la maliden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Namibi jamana ma olu y'a yira u ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ olu ni Mali jamana ka jan ɲɔgɔn na nka dusukun na foyi tɛ olu ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ bari olu ka jamana kanu b'u la sanga ani wagati ni nin lajara in sababu ye malidenw y'u ka gɛlɛyaw yira gɛlɛya minnu b'u ka Namibi jamana kɔnɔ nin wagati in na n'o ye visa sɔrɔ gɛlɛya ye ka na Mali jamana kɔnɔ o ni a ɲɔgɔnna caman yanni baara bɛɛ lajɛlen daminɛ wagati cɛ u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maliden minnu n'olu fatura k'u to Namibi jamana kɔnɔ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o nafa o tɛ ban fɔ la o de hukumu kɔnɔna na gouvernorat du district de Bamako ale ni Afrika Blue jabaraniso ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u ye hakilina falen kɛnɛ dɔ sigi walasa ka mɔgɔw lafaamuya Bamako saniya a fɛrɛliko a n'a cɛɲaliko kun kan maa o maa ni o da de donna baara ninnu na olu maaw bɛɛ lajɛlen dɔ tun bɛ kɛnɛ in kan anw yɛrɛ tɔgɔ la Sherifila jabaraniso la mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Maretu Jalo a n'a ka jatala Mohamed Sidibe u ye fɛn min sɔrɔ kɛnɛ kan an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ ni jɛmukan belebele in sigila sen kan Africa Television ale ni gouvernorat du district de Bamako ka bolodi ɲɔgɔnma na u ni mɔgɔ minnu jɛra ka jɛmukan in kɛ o ye Bamako commune 6 bɛɛ maire ye ka taa se gouverneur ka directeur de cabinet ma commerçant détaillant ka représentant kun bɛ ka taa se protection civile ma an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ani mɔgɔ caman u ye kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin baara minnu bɛ ka kɛ sisan n'o ye ka feerekɛlaw lawuli ka bɔ foroba kɛnɛw kan u da donna la ka walawala kosɛbɛ surtout kɛnɛya tigilamɔgɔw a bɛ se ka hɛrɛ min lase mɔgɔ ma u da donna o bɛɛ la bari sabula u y'a yira k'a fɔ ko ni adamaden yɛrɛ bɛ fiɲɛ ɲuman sama a b'i tanga bana caman ma o la sa ala barika la commerçant caman ye nin ko in faamuya bari sabula u yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw n'o ye sugu présidentw ye olu ye kunnafonidi caman kɛ dɔw yɛrɛ y'u ka minɛnw cɛ ɲani subahana mansinw ka s'u ma nin façon ni ka d'anw ye sabu an tɛ nin sɔrɔ don bɛɛ ni mɔgɔ nana sisan aw min ye radio presse mɔgɔw ye an ka kuma aw fɛ munna nin baara nin kɛra nafa jumɛn b'a la
abuna mun ye maliyon ye bon ko kawye abe do soro op mana bi ni mbaray afara ci sa ko anye mo do la dusukun kam jedo parce que comme na gatu ben ka hakla do mais en réfléchit ça anya dabo min kama faso ko dedu goner côté mo gore côté faso bi saka na fa soro cugumna en France ka jamana nyona cugumna ka yoro do je kanga cadre vie no fe anga na clip saka no ka cugumi anya dabo de kama ngani ko mo ay wuli tamanda fam do fam nya no yera wi kam non ta mo tamanda fe o masaka ta no yera ayo fo nanga kip na pamina anya wuli oni ma kam non ta ni manji serama o kenda ka bonde donc nasro o keraro mina dabo ngamate ka ko kadan ni ote anya dabo mingama beka na fa jamana biska la fa cikumna anya dabo de kama gouverneur ka directeur du cabinet ali ayira ka fo ko uni bamako sugu be jera ku bolo di nyokoma wala sa commerçant munu willa ka bo u place la u be se ka place wera soro togo mina sugu konna la sigaro bi duma anye sugu commune beka sugu recensé ka a tsebe ka don bibina place soro mina afara be ay tameru fi mo ni labi ka se mer fema ane ko wula ba fa ka sigi sigaro bi rela parce que o ko fladi ci sa mo sa sigaro no obey ani yoro munum be na dabora sugu rek manu madla folo anya bela jelin tomato ka don wa aya yira ka foko kuna fundi chama binake ko ni barai maba me uya sosori ngani ala sonama abena tosina fuka bamako ke dugu chen mabai ami ala deli yoro fen ni mo borala makana sigintu tamashe minyi ameta nyara la kaburdo la ameta jiri turu ko makari o yi munyi ka yira bango kola amna yiri turu yoro ran di kanga turala yani kala woro che babilla labbe ni mabisa ka sirona ka u lafibo yoro ni mun mo misika kala yoro na yuru sika turala bebi ke ka ban pour que yoro mun ngon mu lamata sigimble Fédération Ansardine tonde munumbe Côte d'Ivoire kerengere ala kumasi ujera ka wajulu kene sanumando sigi senga sibiri sogomada fe wajulu kene adakun kunye feminye be ani kele nyogonya obiseka ke sabati fe chugamina Sherifla Jabani soto wala mo munu blala kata Côte d'Ivoire jamana kono ako segesegeli la nyanyini ni kama Mokhtar Bagayogo ani Buya Kulibali ngata mai ani anyefoli wajuli nyefoli abekanye tata touré de fe anga ka soro leunaje Abidjan kaw fino lajara belebeleba o sigira Fédération Sud Bolo Kumasi lajara yere okum kono u ka babusen kunye feminye o de ben ani keleya baraw bela jelen kon daminena ni dalailu kalani nin kurane kalambay lanyinin kunye ben ani kelenya o be se ka sabati Abidjan jamana kono Mali jamana ka faradinye seleke nani jamana ukan lajara yere okum konna na u dasira dugo kala nafauma foka tase dugo jabi sartiuma ñine mi ya ambla ni baren kella no yi ka qur'ana kala ka kala ka dalailu fana kala ani keleya o bi se ka sabati adama doni ñonce cogo mi kere kere ñara slamo ni ñonce sabu amba don ben ani keleya here bela jere mi bo o de kono nana adama de kele ni bente ni keleya te du kono dugu kono jamana kono diya kono obi wolo beka de wula ola burke beka lafiya jamana kono diya kono du kono ola ya kanu ka korona kala yin ka sigi senga boso ala ka se ka andeme benno nga se ka sabati o de bara yere la nyini ka be sabati jamana kono kere kere yala ambe jamana mi kono no Côte d'Ivoire ka sura amanyina jamana to ko kere kere yala an faso wɛrɛ n'o ye Mali ye ka fara Burkina kan ani farafin jamana ani farga jamana bɛɛ lajɛlen kɔrɔnakala in dabɔla de kosɔn ala bɛ se ka bɛn sabati ni bɛɛ lajɛlen kɔnɔ mɔgɔba caman kun bɛ nin kuranɛ kalan belebeleba in kɛnɛ kan o min kɛra Kumasi Fédération Sud fɛ an bɛ nisɔndiya kɛnɛ de kan an bɛ karama kɛnɛ de kan an bɛ kunnadiya kɛnɛ de kan n'o de ye kɔrɔnakala min organisé la Côte d'Ivoire yan kɛrɛnkɛrɛnya la Kumasi Fédération Sud Bolo vraiment an bɛ ala tando ka naba bɛɛ lajɛlen fo tiɲɛ yɛrɛ la an nisɔnkadi nin kɛnɛ nin kan an karamɔgɔ minnu ye kuranna kalan an b'u fo dante foli min na k'an balakaw fo k'an ka ɲɛmɔgɔw fo ka naba bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini ala fɛ kuranna kalan ma dabɔ foyi kama n'o de ye ka bɛn sabati jamanaw kɔnɔ silamɛ jama bɛ fan o fan silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen ka bɛn sabati kɛrɛnkɛrɛnya bolo la ka bɛn sabati Côte d'Ivoire kɔnɔ Côte d'Ivoire silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ani an ka fasoba n'o de ye Mali ye ka bɛn sabati Mali kɔnɔ ani silamɛ jama bɛɛ lajɛlen
Baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni dugawukalan ye ka ɲɛsin diɲɛ seleke 4 jamanaw bɛɛ lajɛlen ma cogo min na basigi o bɛ se ka sabati diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Denmisɛn jɛkulu min bɛ wele ko Jeune Chambre Internationale olu ka projet baaraw daminɛ projet min n'a bɛ wele ko Jeune Lanterne sibiridon population u garijɛgɛ donna consultation na fu ani falaki Samɛ dɔgɔtɔrɔsoba kɔnɔ an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Marietou Diallo an'a ka jatala Ibrahim Kulubali u ye fɛn min sɔrɔ o filɛ nin. Jeune Chambre Internationale Bamako Lanterne a ye projet belebele dɔ sigi sen kan n'a bɛ fɔ a ma ko Ville Lanterne. Ni hakilina in nana walasa sigida minnu bɛ dugu kɔfɛ o sigibagaw ka se ka furakɛli sɔrɔ fufalaki. Ni siɲɛ fɔlɔ in t'a la u tun bɛ Samɛ o dɔgɔtɔrɔso président y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ. I ko nisɔndiyabatɔ man k'a ka tasuma faga n'a ɲɛji ma faga daji b'a faga a diyara an ye kosɛbɛ sabu anw bɛ nin baara in na a bɛ san 10 bɔ dugu ka kɛnɛya de don n'i ye mɔgɔ sɔrɔ mun bɛ n'i dɛmɛ ni dɔgɔtɔrɔw ye e yɛrɛ y'a ye dɔgɔtɔrɔ minnu nana sisan professeur baw de don médecin spécialistes don généralistes don mɔgɔw bɛ déplacer ka taa u lajɛ dɔgɔtɔrɔsobaw de la bon Jeune Chambre Internationale sera k'olu lase an ka dɔgɔtɔrɔso la yan bi k'an ka mɔgɔw kana consultation na u fɛ fu o tɛmɛnen kɔfɛ u bɛna fura di ma y'a dɔn o kɔni ye dɛmɛ mun ye a dɛmɛ barika ka bon n'o kɔni kɛra i fɛ i ka kunkɔrɔta de y'o ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ye denmisɛnninw ala k'u ka mɔgɔkɔrɔba ye an b'a ɲini Mali denmisɛnninw bɛɛ fɛ u ka ninnu ladege u ka baara la ninnu ye jigi ye Mali an b'u fo an b'u waleɲuman. Projet coordinateur yɛrɛ ka fɔ la nin bɛna kɛ sababu ye ka ni caman kisi wa ni bana dɔgɔyala sigida la o bɛ sɔrɔ yiriwa kosɛbɛ. Bamako quartier mabɔlenw ye ka se ka dɛmɛ don olu ma u ka furakɛli bɛ se ka sabati cogoya min na dɔgɔtɔrɔ jolenw fɛ ka sɔrɔ u ma wari caman bɔ. An bɛna fura minnu di agence internationale pharma promo ye fura dɔ d'a ma programme national de lutte contre le paludisme fana ye fura dɔ d'a ma. Bi ta tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ waleya in kɛ quartier périphérique fɛn fɛn c'est-à-dire kɛrɛfɛ quartier fɛn fɛn bɛ Bamakɔ kɔnɔna na an bɛ waleya in k'a bɛɛ la kelen kelen. Samɛ don wɛrɛ bɛ se ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ fo ka quartier ban. Kuma min bɛ ne bolo ka lase population ma population ka dɔn nin ye yɛrɛ ko de ye donc ka bɔ kunu furakɛ parce que dɔgɔtɔrɔ minnu b'an bolo yan n'i ko k'i bɛ taa nin kelen kelenna fɛ yen musakako dan don donc n'olu yɛrɛ déplacera u sen bɔ o kɔnɔ ka na i fɛ yen k'u bɛ n'i lajɛ fu donc i kan ka bɔ o la donc u k'a dɔn ko nin a bɛ ka k'u yɛrɛ de kama u ka bɔ pour que k'u lajɛ. Jeune Chambre Internationale yɛrɛ ye jɛkulu ye min bɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ kɔnɔ. Nin jɛkulu in de bɛ denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan minnu si b'a ta san 18 fo ka taa bila san 40 na wa u bɛ baara kɛ baara minnu tɔnɔ bɛ se ka don u ka sigida kɔnɔ. O hukumu de kɔnɔna la JCI Bamako Lanterne ko nin ye nin siɲɛ fɔlɔ ye wa a tɛna kɛ a siɲɛ laban ye. Barisa olu dalen b'a la k'a fɔ adamaden ka fisa ni bi sɔrɔ bɛɛ lajɛlen. Sisan an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔli kan Usman Sogo de bɛ walawalali k'an ye an ka ɲɛ jɔ a ka bi sɔrɔlenw na. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔ Alassane Dramane Ouattara ye maa joli minnu ta walasa u ka se ka jamana sariya sunba kura sɛbɛn ka bɛn ni utikalo banyɔrɔw ye o waati kelen kɔnɔna na maa dɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka fanga sinamatɔnw ka fan fɛ ani forobatɔn société civile ka ɲɛsin jamana sariya sunba kura in a ɲɛ bɛrɛbɛrɛw ma o kadra de kɔnɔna na société civile kɔnɔna na jɛkulu minnu ka baara bɛ ɲɛsin ka kalataw lakɔlɔsi Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na olu ye kalan dɔ sigi sen kan ka ɲɛsin jamana sariya sunba kura in ma mun bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire jamanadenw ka faamu na ka ɲɛsin a ma dɔgɔkun kelen hakilila jagabɔ kɔfɛ jɛkulu 21 ni ɲɔgɔn cɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na o sira ka u bɔra ni jaabi dɔw ye o jaabiw senfɛ kalanw y'a yira k'a fɔ Côte d'Ivoire jamanadenw haminako ye fɛn wɛrɛ ye mun tɛ yɛlɛma donni ye jamana sariya sunba la n'o dɔw bɛ ta ka ɲɛsin nɔgɔya donni adamadenyaw nasiraw ma ka bɛn ni basigi sabati Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ani ka labaya ka nɔgɔyadaw don u ka haminakow la maa minnu ye hakilila jagabɔ in kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira k'a fɔ Côte d'Ivoire gouvernement kan ka ɲɛsin baara minnu ma o de ye ka se ka barantanya kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔna na yuruguyurugu kɛlɛli ani
nɔgɔya da doni kɛnɛya ani kalango sira ka Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni jɛkulu ka baara ye jɛkulu min ye nin kalan in sigi sen kan u y'a yira k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana a magoba tɛ sariya sunba kura la bi wa hali n'a ma ɲa k'a fɔ jamana sariya sunba kura in ɲani a ka taa bila foroba kalafiliw sira ka référendum u y'a yira k'a fɔ a sɛbɛkɔrɔ kan ka walawala jamanadenw ye tile 15 ka kɔ a baara sigili ɲɛ sen kan jamana sariya sun kura min kan ka sigi sen kan Côte d'Ivoire kɔnɔna na jamana ɲɛmaa fɛ a b'o kɔnɔna na ka cakɛda kura dɔw sigi sen kan cakɛda min bɛ wele ko Sena wasabulo fankelen o mun ka baara bɛna ɲɛsi ka nɔgɔya don jamanadenw ka kɔɲɔw la jɛkulu min ye halisa sɛgɛsɛgɛli in sigi sen kan a ka haminako dɔ ye jamana kɔnɔna na ka fangaw bɔ ɲɔgɔn na n'o ye gouvernement ka fanga ye kiri ka fanga ani wasabulo ka fanga an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu in a ye weleka min ta ka ɲɛsi jamana ɲɛmɔgɔ Alassane Dramane Ouattara ba a ka kuma ɲɔgɔnyaw sigi sen kan ni fanga sinamatɔw ni ɲɔgɔn cɛ forobatɔnw société civile walasa u ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka bɛnkan kelen sɔrɔ ka ɲɛsi jamana sariya sunba kura in ma Gabɔ jamana kɔnɔna na fanga sinamatɔn sabaw y'u ka sew u ka minɛnw an'u ka hakilinaw kɛ kelen ye walasa u bɛ se k'u ka laɲini sabati jamana kɔnɔna na n'o de ye a ɲinini ye Gabɔgaden bɛɛ lajɛlen fɛ u ka taa kala fili Jean Ping ye fanga sinamatɔnw y'a kanu k'u ka fangaw kɛ kelen tile 11 ka kɔ kalatafili ɲɛ maa bɛ se k'a fɔ ko waati in surunya bɛ sa wa u ye jɛkulu dɔ sigi u bɛɛ lajɛlen to a la Jean Gaspard Toutome Ayi ale ka baara bɛna ɲɛsi kunnafoni carili ma fanga sinamatɔn saba minnu farala ɲɔgɔn kan o jɛkulu in kɔnɔna na a ka kumaw senfɛ a y'a yira ko hakilila falen nɔgɔyara a maa saba ni ɲɔgɔn cɛ wa teliyara f'u ka laban ka jɛkulu dɔ sigi u tɔgɔ la o jɛkulu yi tilalen don 3 ye a ɲɛmaya o bɛ di fanga ɲini jɛkulu kelen ma ka sɔrɔ k'o nɔnabila ni fanga ɲini jɛkulu maa 2 ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu in kɔnɔna na jɛkulu misɛnnin 4 fɛnɛ sigira fɔlɔ ka baara bɛ ɲɛsi kalata labɛnniw ma filanan ka baara bɛ ɲɛsi minɛnkow ani ka se ka jɛrɛbaw boloda u ni ɲɔgɔn cɛ sabanan ka baara bɛ ɲɛsi kunnafoni carili ma wa laban o bɛ ɲɛsi gabɔgaden minnu sigilen don jamana wɛrɛw kɔnɔna na n'o ye diaspora ye fanga sinamatɔn sabaw d'u ka nafolow fara ɲɔgɔn kan walasa ni jɛkulu in ka se ka sigi sen kan wa kɛnɛdaw fɛ a kelen bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ɲɛsi a ka maa ma a bɛ se ka maa min sɔrɔ walasa kalatafili nata o bɛ se ka kala fili Jean Ping ye baara kuncɛw senfɛ ni maa saba y'a kanu u ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛrɛ belebeleba dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛsi u ka marabolow kɔnɔna ma wa o lajɛrɛba in bɛna taa kuncɛ Gabon faaba kɔnɔna na Libreville ka kɛ ni uti kalo tile 26 ye wa u y'a kanu u ka marabolo dɔ kɔnɔna na mun ye Seliwele tɛmu ye u ka se ka jɛrɛ 2 kɛ ka kɛ ni marabolo ye maa cɛya ye Jean Gaspard Toutome Ayi ka fɔ la ale y'a yira k'a fɔ jɛkulu saba sera ka fara ɲɔgɔn kan sabula ka da ka u bɛɛ lajɛlen k'u sigilen bɛ ni o ye o sera ka baara nɔgɔya hali n'o y'a sɔrɔ yɛrɛ mankutu waatiw n'o ye campagne ye o waati kuncɛli ma jan tuguni an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Gabon kɔnɔna na fanga sinamatɔ minnu tora u yɛrɛ ma olu dɔw y'a yira k'a fɔ wele ma se olu ma wele min y'a to Ginzuma Dama ani Casimir Oyemba olu farala Jean Ping ka kalatafili nata Uranda jamana kɔnɔna na kow dara kɛnɛ kan ko minnu b'a yira k'a fɔ Uranda jamana labɛnnen dɔ ka segi jɛkulu ma jɛkulu min ye farafinna camancɛ yanfan jɛkuluw ye Communauté économique des États d'Afrique centrale CEAC jɛkulu min sigira sen kan ka kɛ ni san 1983 waatiw ye wa kelen bɛ ka jamana 11 de fara ɲɔgɔn kan farafinna camancɛ yanfan jamanaw la walasa nɔgɔya da ka don ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ dama ka baaraw la ka ɲɛsi sɔrɔ binakuw ma Uranda jamana ka seginni ni jɛkulu in ma a kow daminɛna kabini san 2014 nka ka se ka ko in sɛbɛkɔrɔ dayanamaya ka kɛɲɛ n'u ka minisiri ka taama sen fɛ Gabon kɔnɔna na u ka minisiri mun ka baara bɛ ɲɛsi Uranda jamana ani jamana wɛrɛ kɔɲɛw ci ɲɛnabɔli ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu yɛrɛ ka jabala bɛ Gabon de Uranda jamana bɔra jɛkulu in nɔfɛ ka kɛɲɛ ni san 2007 waatiw ye walasa ka ɲɛsi jɛkulu kura wɛrɛ ma sɔrɔ ka fa fɛ jɛkulu min bɛ wele ko EAC West African Community n'o bɛ farafinna woroduguyanfa jamanaw kofɔ Uranda jamana de sigilen don ni jɛkulu 2 ni ɲɔgɔn cɛ Uranda kelen kɔfɛ ka fanga di ni jɛkulu kura in ma a labana k'a kɔ don farafinna jamana minnu bɛ faransikan fɔ ni ka laban k'a ɲɛsi anglais fɔba jamanaw ma wa Uranda jamana bɔli jɛkulu kɔrɔ cɛla k'a ɲɛsi jɛkulu kura in ma walasa u jɛɲɔgɔnw bɛ se ka caya jago ta fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ka ɲɛsi Kenya Uganda ani Tanzanie jamana ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ farafinna camancɛ yanfan jamanaw kabini u ka jɛkulu sigira sen kan ka kɛ ni san 2004 waatiw ye u ka laɲiniw sabatilen tɛ fɔlɔ sabula jɛkulu in sigira walasa nɔgɔya ka se ka don a jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ ta fan fɛ nka jɛkulu in kɔni y'a yira k'a fɔ olu labɛnnen don ka san 2017 de kɔnɔ walasa o baara in ka se ka kɛ maa bɛ se k'a fɔ o de ye sababu ye mun bɛ ka Uranda jamana ɲɛsi jɛkulu in ma Guinée Bissau jamana kɔnɔna na halisa politikiko binaku ka gɛlɛyaw bi sen na ka kɛɲɛ ni o gɛlɛyaw ye Senegali ka kɛlɛbolo 4nan 4e contingent mun nana Guinée Bissau kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni farafinna tilebiyanfan jamanaw ka laɲini ye Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest kabini san 2015 waatiw la ale bɛ k'i mabɔ wa ale ka seginko in o bɛna kɛɲɛ ni farafinna tilebiyanfan jamanaw kelen bɛ ka dɔnta kawuriya kala min segi sen kan ka ɲɛsi Guinée Bissau finitigilakaw ma walasa Senegalikaw mana taa u na se ka lakana sinsin jamana kɔnɔna na Senegali jamana
jamana ma 205 minnu kun taara Guinée Bissau kɔnɔna na ka kɛ ni CEDEAO ka laɲiniw ye olu bɛna baara kuncɛ ni hakilinaw ye hakilina minnu y'a jira k'a fɔ u ka baara sɛbɛkɔrɔ ɲana Colonel Massama Dieye ka fɔ la ale mun ye Senegali kɛlɛbolo ma ɲɛma ye a ko a bɛ dugawu ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɛsin Guinée Bissau jamana ma walasa bɛɛ ani basigi bɛ se ka don a kɔnɔna na bɛɛ ni basigi mun bɛna kɛ sababu ye ka yiriwa sabati jamana in kɔnɔ Senegalɛw ka ni kɛlɛbolo ɲɛma in kɔni bɛna kɔ don Guinée Bissau jamana na waati min na politikiko binaku ka gɛlɛyaw be nka Guinée Bissau ma ɲɛmaw ye layidu di k'a fɔ Senegali kɛlɛcɛ ninnu o bɛna nɔ labila o kadara de kɔnɔna na CEDEAO ye dɔnta kawuriyakala sigi sen kan ka ɲɛsin Guinée Bissau finitigilakaw ma olu minnu bɛna kɛ sababu ye ka Senegalikaw nɔ labila Guinée Bissau général dɔ ka fɔ la Mamadou Touré a y'a yira k'a fɔ o bɛna Senegalikaw nɔ labila wa basi foyi tɛna don jamana kɔnɔna na ale n'a ka cɛ dɔw o bɛna basigi don jamana in kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ farafinna tilebiyanfan jamanaw u ye nin kɛlɛbolo in bila ka taa Guinée Bissau kɔnɔna ka kɛɲɛ ni mɛ kalo san 2012 wa dabɔra laɲini min kama o de ye ka se ka basigi don politikiko binaku ka jamana kɔnɔna na ani maaw ni tangali ka laban ka jamana sobaw la kɔlɔsi sananga bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kuncɛ Aruna Sangare mori do wa Wankɔrɔ maire fana do juma don u tɛ kalo tile 19 o bɛnna ale ka san 36 anniversaire kunbɛli ɲaɲaliw ma kɛnɛ min ni o labɛnna Club des Amis Cheikh Aruna Sangare fɛ mɔgɔba caman kun bɛ kɛnɛ in kan kɛnɛ in kɛra bonya ani karama kɔnɔna na an ka mɔgɔ minnu kun b'a kɛnɛ kan Sherifila Jabaniso tɔgɔ la Kadi Jakite ani Ibrahima Kulubali u ye fɛn min sɔrɔ kɛnɛ kan an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ Aruna Sangare san 36 anniversaire o kɛra kunu stade du 26 mars mobili jɔyɔrɔ kɛnɛ kan a somɔgɔw a teriw a n'a kanubagaw olu bɛɛ y'u sen b'u kɔnɔkɔrɔ ka se yɔrɔ in na wajuluw dɔnkilidaw ani seereyaw olu kɛra sababu ye ka kɛnɛ in sankɔrɔta ka san wɛrɛ di an n'a ma Ala m'o kɛla a ye diinɛ jama min kɛla yarabi ka an mɛn ɲɔgɔn kɔrɔ ka sew jidi ka dɔ fara sɔrɔw kan an nisɔn ka di Aruna ka kɛnɛ kan an bɛ dugawu de kɛ a bɛ baara min na Ala k'a fanga se parce que a ma nɔgɔn an bɛ fantan jamana de kan an bɛ Mali de kɔnɔ a ka gɛlɛn bon ni Ala ye dɔnni kalifa mɔgɔ min ma fo Ala yɛrɛ ka fari kan donc an bɛ dugawu de kɛ Aruna Ala k'a fanga se yarabi Ala kana kamanagan don yira a la Ala kana dɛsɛ don yira a la hali bi Ala ka dɔ fara a ka hɛrɛ kan ka dɔ fara a ka limaniya kan. Ko Aruna Sangare fo kanu tɛ fila ye kelen de don Aruna ye anw kanu a ye Sirifila kanu a y'an fa kanu hali ni an ye tɛgɛrɛ kulonkɛ de wuli an ka famille la n'a fɔra ɲɛna Aruna n'a ka bonya a bɛ wuli ka anw sɛgɛrɛ donc o ma anw ma dan ye o la quoi an bɛ dugawu kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu kɛ Aruna yɛrɛ ye san 36 caman bɛ Ala bolo Ala ko nɔgɔya Aruna ye. Aruna Sangare y'a ka san 36 anniversaire a y'a jansa Mali denmisɛnninw ma. Nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni anniversaire in na Club des Amis Cheikh Aruna Sangare olu de y'a laɲini donc ka ni anniversaire in kɛ vraiment n b'u fo kosɛbɛ k'u tanu k'u waleɲuman dɔn donc k'a yira denmisɛnninw na dɔrɔn mɔgɔ i y'a faamuya kana fɔ k'i denmisɛnnin ye i k'i yɛrɛ labila n'an y'a lajɛ Afrique kɔnɔ yan père d'indépendance ninnu tuma min na o bɛ ka kɛlɛ kɛ o kumana pour que farafinna ka indépendance sɔrɔ o bɛɛ kun ye denmisɛnninw de ye donc wala bi denmisɛnninw an kana fɔ ko an ye denmisɛnninw de ye an bɛ sigi te min na dɔrɔn mɔgɔ n'i bɛ se ka fɛn fɛn kɛ i wuli i ka baara kɛ i y'a faamuya i k'i yɛrɛ sutura k'i ka denbaya sutura wala an b'a ɲini Ala fɛ jamana in bi situation min na yarabi Ala ka jamana in sumaya ka appel au calme kɛ an ka hakili sigi an ka hakili to an ka jamana in na Ala ka san 37 na ta yira an kɛnɛ la ayiwa o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma ka bɛn ne ni kuma in ye aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma. C'est pas merci d'abord.